Karamɔgɔ Batumara naam bala tɔgɔ bɛ di Jawate naamu sama kunkolo ale se ka tobi da kelen kɔnɔ abada Jawate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don sɛbɛnni kɛbaa tɔ de Mahamani Toure Mahamani ko a k'i k'a dɔn gɛlɛya bɛɛ gɛlɛya wɛrɛ bɛɛ Jawate a bɛrɛ ta ni jaman do i k'a dɔn bandaw ko la ani Mɔkutari ko la i k'a dɔn ko in gɛlɛyalen don fo k'a fɔ k'a to ten a bɛrɛ ta mɔgɔ bi ne ka ɲinɛ a kɔ sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya yɛrɛ barika nana bonya min ye u ka surun donbaa ye Maître Mahamadou Ismaïla Konatɛ cɛkɔrɔba den i k'a dɔn kun ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ a na t'u kuma ɲɔgɔnya sɔnma kɛ Jawate i k'a dɔn u ba gɛlɛya kɔda jira o kuma ko yɛrɛ tiɲɛ ye mun ye dɛ bandaw ko ni ayiwa i k'a dɔn Mɔkutari ko a ko tiɲɛ yɛrɛ mun ye Jawate n'a ma ɲɛ k'a fɔ fanga bɔsira ka b'u bolo se t'u ye dabali t'u ye Jawate nka hali bi n'a ka bi min ye CEDEAO ye ale kun y'a wajibiya i k'a dɔn u minɛ ne kun don k'u datugu yɔrɔ min u ka bila nka hali bi n'a ka bi bilali i k'a dɔn u sago t'u yɛrɛ la sabula u b'u siso kɔnɔ o ye tiɲɛ ye nka maa ti d'u ka Jawate i k'a dɔn u yɛrɛ tɛ bɔ ka taa yɔrɔ la sɛbɛnkɛla ko nin kɔni ye kaso kɛkuma ye mun ni mun de bɛ ayiwa bandaw ni Mɔkutari ni u ye mun kɛ yalima u mun de b'u kɔnɔ sɛbɛnkɛla ko a k'i k'a dɔn min ye jamana ɲɛmaa kuraw ye Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw Jawate septembre kalo tile 25 san 2020 bandaw ani Mɔkutari i k'a dɔn fanga a bɔsir'u la mai kalo tile 26 Jawate sabula i k'a dɔn wulikajɔ ani hakilina kura min kɔni kɛra gɛlɛyaba de ye o sɔrɔla gɛlɛya senfɛ gɛlɛya min ni abo gouvernement sigi o laban taara kɛ nin ye Jawate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ko in ye a wulikajɔ Assimi Goïta a nɔfɛmaa dɔ bɛ o kumana o y'a jira k'a fɔ bandaw ani Mɔkutari an bi donni minɛ i ko bi abo wulikajɔ min kɔni y'u sɔrɔ hali bi k'u kɔlɔsi u siso kɔnɔ lakanako de don lakanako jumɛn de don mun de b'u nɔfɛ yalima gɛlɛya jumɛn b'u nɔfɛ Jawate k'a dɔn hadamaden kamana kɔnna maa ti kuma ɲɛfɔli ti kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko bi min ye nin jɛ fila ye jɔ ko ala i k'a dɔn hali n'u ti kaso datugulen la Jawate n'o cɛman jan u b'u siso kɔnɔ Jawate nka taayɔrɔ t'u la u sago t'u taayɔrɔ la Jawate k'a dɔn u ti bɔ u ti segin ka na min kɔni sɔrɔsiw jɔlen b'u ka da la min ye maanifi yɛrɛ tɔ sira u ka avocat ko k'a bɛ taa b'u ye a Jawate sɔnmako ma o tuma ko yɛrɛ tiɲɛ dun ye mun ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ko ta k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔ Umaru ko i k'a dɔn ayiwa maa tɛ se k'ale daminɛ ale kɔni kumana a ko an bi dunni minɛ ko bi nin ko in gɛlɛya kɔni a ye maanifi kamana guwan ka sababu kɛ i k'a dɔn diɲɛ segin ni jamana bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔlen bɛ ni ka Mali lajɛ bandaw ani Mɔkutari kɔko la dɔgɔtɔrɔ Umaru ko a ko an bi dunni minɛ ko bi min ye dɛmɛ ye ale t'o ta ka bandaw sɛgɛrɛ a ti dɛmɛ ta ka Mɔkutari sɛgɛrɛ i k'a dɔn sabula u ma fɛn k'a ye i k'a dɔn ayiwa u ma ale wele u ma bonya d'a kan min ye Assimi Goïta ye a t'o to a tiɲɛ a t'o kɛlɛ ka sababu kɛ Assimi Goïta fana ma fɛn k'a la a ma fɛn da k'a sɛgɛrɛ nka kuma min mana bɔ ka bi jamana kɔnɔ ni foroba kuma don ni tiɲɛ ni ayiwa wulikajɔ kan ka ɲini a ko ale b'o la dɔgɔtɔrɔ Umaru y'a jira a ko tiɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ye bandaw kɔlili a ka bɔ kɛnɛma a ka bila a sago la yalima kuma de b'a kɔnɔ walima a bi gundoden dɔn i k'a dɔn Assimi Goïta nka n'a bɛ n'o de ɲɛfɔ diɲɛmaa ye wa o de la u kɛlen bɛ k'a kɔli u kɛlen bɛ k'a bali n'a tɛ bɔ kɛnɛma wa yalima Mɔkutari a b'o cogo kelen de la wa n'o tɛ a ko yalima mun de kɛra sabula fanga t'u bolo bilen Jawate o n'a ta bɛ u minɛ ne bɛ k'u datugu u ka so u sago t'u yɛrɛ la a ko min ye kɔsa in na ye k'a dɔn kunnafoni dɔ dira sabula Mɔkutari i k'a dɔn ayiwa u ser'o ma ka sɛbɛn d'a ma k'a sɛbɛn k'a siɲɛ k'a jira k'a fɔ ne Mɔkutari n bi bɔ n sago la n bi don n sago la nka ni ko ye n sɔrɔ ko mana ni sɔrɔ walima ko mana n farikolo sɔrɔ i k'a dɔn o ɲɛna ka ko laɲinini min ye ayiwa dɔgɔtɔrɔ Umaru ko ye a ko nin ko in tɛ kuma cɔn in ye ka sababu kɛ nin de ko cɔri nin ye yalima n'a bɔra u bɛna ko de k'a la wa u ko min o ko b'u kɔnɔ ka k'a la de wa nin bɛɛ lajɛlen ju dun ye mun ye fo nin ɲɛ ka ɲini a ko jamana bi danga min na Jawate k'a dɔn k'o gɛlɛyalen don fo k'a fɔ k'a to ten jamanadenw sigilen bɛ ka filɛli kɛ hali n'o y'a sɔrɔ Assimi Goïta maliden fanba bɛɛ lajɛlen dalen don a la kanu bɛ bɛɛ la bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ale de ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'o ye cɛmancɛ fanga tɛmini ye i k'a dɔn o ka di maliden bɛɛ lajɛlen ye nka min ni min bi sen na ni
ni ɲɛfɔli ma kɛ ka ko jɛya a ko i k'a dɔn a bɛ maanifiye kamana gan yalima bandaw ani mɔgɔtɔrɔwani u y'u dama ko jumɛn in kɛ n'a sɔrɔla u ye suɲɛni de kɛ jamana kɔnɔ walima u ye jamana janfa o ɲɛ ka fɔ u ka ta ka di tribunal mɔgɔw ma olu k'u kiiri n'u bɛ datugu kasomonba la u ka datugu i k'a dɔn o ka kɛ ko bannen nka i k'a dɔn fɛn ɲɛma fɔ u t'u sago la wajabate i k'a dɔn maa ti don k'u lajɛ u ni maa ti kuma a ko i k'a dɔn o ye gɛlɛyaba de ye maa si den kelen t'a dɔn fɛn min b'o kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ Mamadu ko kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi hali mɔgɔtɔrɔwani ni bandaw i k'a dɔn avocat minnu bɛ wuli ka jɔ la ani cɛsiri la u ma sɔn u n'olu ka ɲɔgɔn ye kuma ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten ɲɛfɔli ka kɛ nin kun ye sɛbɛnni an ye min d'a la ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ tigɛ don o bɛ kɛ Kayima ND fasiriba n'o ye Mamadu Jara Jarakɛ a ko hali bi an ka to sira tɔ guwan min ye seliba don karamɔgɔ dɔ bɛ tugura maa min tun bɛ fɛ ka Asimi Goyita k'a fa karamɔgɔ dɔ bɛ tugura k'a fana ye diɲɛ to fasiriba ko kabini kunu diɲɛ seligi naani bɛɛ lajɛlen kibaruya sɔrɔ ni ka yira k'a fɔ maa min ye Asimi Goyita fa jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye kunnafoni bɔ ka santalama u m'a tu a fɔ u m'a jamu fɔ a bɛ bɔ yɔrɔ min na u m'o fɔ nka maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dɔn fasiriba ko a ko ja min kɔni bɔra k'o yira malidenw na siga kɔni tɛ min na min ye a dɔnbala lakikaw ye olu kumana olu ko mun fasiriba ko u ko maa min kɔni danna juguya ta n'a tun bɛ Asimi Goyita fa a ko min kɔni ye faso maliden don filanin don a tɔgɔ ye ko Alasani Ture mini i k'a dɔn o ka di maliden bɛɛ lajɛlen ye nka min ni min bɛ sen na ni ɲɛfɔli ma kɛ ka ko jɛya a ko i k'a dɔn a bɛ maanifiye kamana gan yalima bandaw ani mɔgɔtɔrɔwani u y'u dama ko jumɛn in kɛ n'a sɔrɔla u ye suɲɛni de kɛ jamana kɔnɔ walima u ye jamana janfa o ɲɛ ka fɔ u ka ta ka di tribunal mɔgɔw ma olu k'u kiiri n'u bɛ datugu kasomonba la u ka datugu i k'a dɔn o ka kɛ ko bannen nka i k'a dɔn fɛn ɲɛma fɔ u t'u sago la wajabate i k'a dɔn maa ti don k'u lajɛ u ni maa ti kuma a ko i k'a dɔn o ye gɛlɛyaba de ye maa si den kelen t'a dɔn fɛn min b'o kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ Mamadu ko kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi hali mɔgɔtɔrɔwani ni bandaw i k'a dɔn avocat minnu bɛ wuli ka jɔ la ani cɛsiri la u ma sɔn u n'olu ka ɲɔgɔn ye kuma ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten ɲɛfɔli ka kɛ nin kun ye sɛbɛnni an ye min d'a la ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ tigɛ don o bɛ kɛ Kayima ND fasiriba n'o ye Mamadu Jara Jarakɛ a ko hali bi an ka to sira tɔ guwan min ye seliba don karamɔgɔ dɔ bɛ tugura maa min tun bɛ fɛ ka Asimi Goyita k'a fa karamɔgɔ dɔ bɛ tugura k'a fana ye diɲɛ to fasiriba ko kabini kunu diɲɛ seligi naani bɛɛ lajɛlen kibaruya sɔrɔ ni ka yira k'a fɔ maa min ye Asimi Goyita fa jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye kunnafoni bɔ ka santalama u m'a tu a fɔ u m'a jamu fɔ a bɛ bɔ yɔrɔ min na u m'o fɔ nka maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dɔn fasiriba ko a ko ja min kɔni bɔra k'o yira malidenw na siga kɔni tɛ min na min ye a dɔnbala lakikaw ye olu kumana olu ko mun fasiriba ko u ko maa min kɔni danna juguya ta n'a tun bɛ Asimi Goyita fa a ko min kɔni ye faso maliden don filanin don a tɔgɔ ye ko Alasani Ture Alasani Ture filanin don a tɔgɔ ye Alasani Ture a bɛ bɔ mini karamɔgɔ dɔ bɛ tugura a bɛ Bamako yan min ye kɛrɛnkɛrɛnna Yirimajɔ kulubilenni fasiriba ko min kɔni ye ɲɔnu ka don awɔ Segu ka don dɛ Alasani wala filanin fasiriba ko karamɔgɔ dɔ bɛ tugura n'i y'a lajɛ min kɔni a dɔnbaw ka fɔ la nin ma bali olu la sabu u bɛ cɛnin dɔn ni k'a dɔnna kari a ko n'i y'a lajɛ a ye larabu kalan de kɛ lakɔliso min na n'o ye larabu ka lakɔliso dɔ an ka jamana kɔnɔ Bakɔjikɔrɔni o de ye franco arabu wame fasiriba ko ale kɔni ye kalan kɛ ni ka kunkolo sɔsɔn f'a nana kɛ kunkolo wuli a la nin de ye kuma tiɲɛ ye maa kɛnɛ tɛ nin ye maa minnu ko maa kɛnɛ tɛ u ta kɛra tiɲɛ fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye maa kofɔlɔ n'o ye filani Alasani Ture a ko n'i y'a lajɛ ale kɔni ye kalan min kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura a barika nana bonya bolo f'a bɛ ka ɲigin a ɲɔgɔn silamɛw la a ko n'a ye min fɔ ni silamɛ mun b'a to la a b'a fɔ k'i ta tɛ tiɲɛ ye hali a karamɔgɔ ko diɲɛ waati bɛɛ lajɛlen a b'u sɔsɔ u ka dɔnniya la fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni Alasani ye kuma dɔ la o kuma k'a bɛ tunu n'a tununa maa t'a ta yɔrɔ dɔn kalo kelen kalo fila a bɛ se ka bali ka ye Bɔjabate ko o fɔ k'o jɛya ye k'o d'i ma Bɔjabate k'a dɔn tabatiya da a bɛ lahabi wa taaba ma tabatiya da n'i y'o sɛbɛn siɲɛ 7 kala ye maa ma kunkolo wele walima ka hakili yɛlɛma n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 7 nasi k'a d'a tigi ma a bɛ nɔgɔya nam i y'o di yan y'o di ma Gwanda karamɔgɔ i ni ce tabatiya da a bɛ lahabi wa taaba ma wa ma kana anuhumanu nam
karamɔgɔ dɔ tugura siga t'o la min ye fasiriba ye a ko Filani Alasani Ture a ko n'i y'a lajɛ a filani ɲɔgɔn yɛrɛ karamɔgɔ daba tugura o tununa k'o si to san 17 la hali sini o bɛ ka ɲini o ma ye a ko min ye Filani ye karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye ko gɛlɛnw ye ala ni kunkolo caw o de y'a ka baara taabolo ye a ko min kɔni ye Ashimu Goyita ye ni ka taa muru ta k'o sɛgɛrɛ a ko lakika don ko nkalon tɛ fasiriba ko a n'a hakiliw tɛ ɲɔgɔn fɛ fasiriba ko min ye Filani n'o ye Alasani Ture ye a ko siga kɔni tɛ min na jamana ɲɛmaaw ye tigɛ ta k'a d'a kan a ko a ba tɔgɔ ye Mariamu Sibi a ba dɔnnen don Yirimajɔ kulubilennin na u ka du dɔnnen don fasiriba ko a ko min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli min bɛ ka boloda n'a sɔrɔ ni maa bɛ jɛmakan na nka min ye a dɔnmalajɛ olu kɔni ye kuma min fɔ o kuma ko maa tɛ maa min hakili dafalen don fasiriba ko a ko a tun bɛ fɛ ka danajuguya kɛ don min na n'o ye tarata don ye a ko n'i y'a lajɛ malidenw kan ka siran tarata ɲɛ min ye an ka jamana koba caman bɛ u kɛra tarata donyaw fɛ fasiriba ko a ko hakilina jiginna président Modibo Keita a ko o ka fanga dafirila tarata dɔ fɛ Musa Traoré tarata dɔ fɛ Ibrahim Boubacar Keita tarata dɔ fɛ min ye Ashimu Goyita o kuma danajuguya tun bɛ fɛ ka k'u fɛnɛ sɛgɛrɛ tarata dɔ fɛ fasiriba ko a baara ta min ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 a kan ka malidenw na sɔmi ko dɔ la o kuma min ye jamana marabaaw ye k'u kan k'u tɔgɔ dɔ tarata don na Mali kɔnɔ dɛ o kuma ko tarata o kuma ko ye donba dɔ ye Mali kɔnɔ ayiwa fasiriba ko Ashimu Goyita ale kɔni kisira ni ala ka n'a ye o kuma an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ min kɔni ni ɲɔgɔnna ko gɛlɛn ye an ka faso Mali kɔnɔ ala ka n'o yira Mali la bilen n'o tɛ min ye tɔɔrɔ ye ni fila tɛ fo kelen o kɛra Mali la sa dɛ kunnafoni filɛ nin an ye min bɔ Kayima ND kɔnɔ Mamadu Jara ale ka sɛbɛnni don Bojabate ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛba a to a de ko a tɔgɔ 2 ani D Bojabate sɛbɛnnikɛla ko maa min tɛ se fɛn min na o tɛ se Bojabate an kana bɔgɔ siɲɛ ka da bi kan min mana fɔ jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen dɔnnen don a fɔra CMDT Bojabate ko gɛlɛya b'a sɔrɔ Bojabate minnu b'a dɔn minnu bɛ ko kalama Bojabate bɛɛ lajɛlen ye nin fɔ k'a fɔ CMDT ni ala ma jangɛ a bɛ sigi a sezabara kɔnɔ Bojabate salu i k'a dɔn angɛrɛ sɔrɔbaliya ani faamaw ka kɔnɔni sokulenya o de kɛra sababu ye i k'a dɔn kɔɔri kana sɛnɛ Bojabate jamana bi danga min na ɲina a dɔnnen don wa o ko kelen talen don Nboyele bilalen bɛ min ma k'o kɛ CMDT ɲɛmaa ye Bojabate i k'a dɔn banabaatɔ don a tɛ CMDT baara dɔn Bojabate hakaja kɔnɔsu kolen don Bojabate a k'i k'a dɔn min fɔra an fɛ a dugu jɛlen filɛ kɔɔri sɛnɛnaw Bojabate i k'a dɔn u ye kulekan bɔ fa bɛɛ lajɛlen la ko engrais min n'a fɔra k'a subventionné don Bojabate i k'a dɔn waati dɔ de bɛ sɛnɛ na n'a mana ka bɛn o ma Bojabate i k'a dɔn sɛnɛ a kɛra langolo ye hali n'o y'a sɔrɔ sɛnɛ ɲɛmaa dɔw bɛ yen olu bɛ wuli ka jɔ la ka tabali gosi ka dunun fɔ i k'a dɔn ɲinɛ zamiya min ye kɔɔri ye i k'a dɔn a bɛ ɲɛ engrais bɛɛ lajɛlen nana engrais ka ɲi a k'a bɛɛ lajɛlen kalo de a bɛɛ kalo Bojabate sɛbɛnnikɛla ko salo min kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko dɔnbaliya ani sɛnɛkɛlaw dusu bɔli Bojabate i k'a dɔn ɲina o kelen de bi senna a ko sabula CMDT i k'a dɔn mankan bɔlen bɛ sɛnɛkɛlaw de ka kumakan ye nin ye Bojabate u y'a jira k'a fɔ u dɛsɛra min ye engrais sɔrɔli don min fɔra ko engrais subventionné bi sɔrɔ Sikaso n'a Lamini ani yɔrɔ caman Bojabate i k'a dɔn u ye kulekan bɔ a ma s'u ma u m'a sɔrɔ bi u m'a sɔrɔ sini m'a f'i ye duwakun tɛmɛnen n ko nin kalo tile 15 a fɔra engrais min n'a bɛna nin kalo tile 15 n'a y'o sago samiya tiɲɛna an ka Maliba aw ka Maliba a ɲɛ dɔnnen don min mana fɔ a ye n'a m'o mɛn Bojabate k'a dɔn a bɛ taa an b'an bolo siyɔrɔ min tile bɛ bɔ nin ye tiɲɛ n'u ma CMDT directeur gɛn CMDT ko bi b'a ɲina nango Bojabate sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni min na ko bi Bojabate k'a dɔn sanw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ kelen tɛ a ko direction nationale de l'agriculture Bojabate campagne agricole n'o ye ɲinan sa ye Bojabate k'a dɔn engrais si ka taa se i k'a dɔn ayiwa min ye sumansiw ye ka taa se engrais ma Bojabate a wari kasabi n'a fɔra ye miliyari 15 n'a kunkan fɛ o y'a jira k'a fɔ o de taara k'o yɛrɛkɛ waasa k'o ka ɲɛ Bojabate ka sɛnɛkɛla minnu bɛ n k'i ɲininka coopératives la coopérative
minnu bɛ sɛnɛkɛlaw ka jɛ kofɔ Kucala Buguni Yɔrɔso Wajabate Office du Niger n'o ye Malisɔnnaw ka fa ye Wajabate ninnu bɛɛ lajɛlen bi kulekan de la u bɛ ji nɔfɛ u bɛ engrais nɔfɛ Wajabate tɛgɛ dɛsɛra ka da ka kolokoto a bɛna taa a fɔra ko engrais ko y'a subventionné a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ Wajabate joona joona o de fɔr'u ye n'i ma ɲɛ k'a fɔ engrais a bɛ subventionné Wajabate k'a don dama tɛ a ka sɔrɔ a sɔrɔ waati la sabula waati de bɛ samiya na Wajabate i k'a dɔn wa an bɛ don min na ko bi min ye cikɛfɛn minnu bɛ yen n'o ye balofɛnw ye olu fana majɛba de bɛ Wajabate k'a dɔn misali k'o d'i ma sɛbɛnnikɛla ko a ko engrais subventionné Wajabate k'a dɔn a gɛlɛya kɔni wulila ka jɔ fa bɛɛ lajɛlen la min ye nin jɛ in ye a ko hectare 5 de b'ale bolo hectare 5 b'ale bolo kɔɔri sɛnɛni na Wajabate i k'a dɔn ale mago bɛ tɔni 6 de la Wajabate k'a dɔn o tɔni 6 engrais i k'a dɔn o tɛ bɔli kɛ sabula engrais min fana n'a fɔra ko o subventionné don Wajabate o fana tɛ bɔli kɛ n'a sɔrɔla i kan ka bɔrɔ 3 kɛ hectare 1 la subventionné Wajabate k'a dɔn o tɛ bɔli kɛ i laban bɛ sɔn ka bɔrɔ 1 de k'a la tiɲɛni kɛra wa tiɲɛni ma kɛ Tiɲɛni kɛra dɛ ko ninnu ye Mali faala de ko ils ont tué le Mali je te dis an nin fɔra dɛ Wajabate sɛbɛnnikɛla ko a ko nin gɛlɛya dama min dalen bɛ ɲɔgɔn kan a bɛna taa i k'a dɔn sɛnɛ ɲɛmaw u t'an bɛ tabale gosi yɛrɛ fɔ ni ayiwa yɛrɛ jira la Wajabate a bɛɛ lajɛlen nkalon a ko hali Office du Niger o ka zone minnu bɛ Masina Wajabate k'a dɔn sɛnɛkɛla minnu bɛ yen olu fana kule k'a bɔ sabula sumanji ka taa se k'i ɲininka engrais ma Wajabate a fɔra ko min ni gouvernement sɔnna k'a di Wajabate hali bi n'a ka b'u tɛgɛ dalen d'a kan a ko n'i ko ta k'a lajɛ Wajabate k'a dɔn a nin bɛɛ lajɛlen ŋanamu bolo ani tɛ ko ɲɛdɔn walima kɔnɔse kulenya Wajabate a ko CMDT min fana bɛ Yɔrɔso a ka bolofara min bɛ yen Wajabate i b'a ye k'a fɔ tile fila in na wulikajɔ min fɔra k'a fɔ min ye a bɔ 100 o 100 ye i k'a dɔn 95 o bɛɛ lajɛlen kɔni i k'a dɔn o dasira ka ban wa ji o bɛɛ lajɛlen minɛ sɛbɛnnikɛla ko t'i ɲɛ d'a kan sabula sɛnɛkɛla minnu bɛ olu de kumana a ko Yɔrɔso min ye Somboro ye monsieur Somboro Wajabate o y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi min ye hectare 600 ani 2 Wajabate o n'a kunkanfɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɔni bulugusula ka ban k'i k'a dɔn campagne san 2021 k'o daminɛna directeur de production agricole min ye a bɔ CMDT bolofara min bɛɛ Wajabate n'o ye Ousmane Traoré o fana y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ɲinan samiya i k'a dɔn conférence de min ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ juillet kalo tile 19 tɛmɛnen a y'a jira k'a fɔ gouvernement y'a se kɛ gouvernement y'a se kɛ min ye engrais subventionné Wajabate k'a dɔn a min y'a talen ka se fana kabini san 2008 Wajabate bɛn kɛra ka de k'a fɔ GIE dɔ bɛ yen o de kan ka ko in dilan ni ka ko in jateminɛ GIE ye jɔni min ye kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ ye Wajabate olu ka maa bɛɛ o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoni minnu n'olu kan ka di o ye commission min sigi o de kan ka engrais sɔrɔ ni engrais dir'u ma o commission de bɛ tila ka tilali kɛ sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ fa bɛɛ lajɛlen la nka sigida jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen bɛ nin bɛɛ lajɛlen la minnu da kan ka don engrais ko la a n'a tilali ko la Wajabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye zone minnu bɛ yen ni n'o ye direction régionale de l'agriculture ye commission minnu sigilen bɛ maa 4 ye jɔni ye ensemble permanent chambre d'agriculture n'o ye APCAM ye o ka ciden b'a la Wajabate i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ n'u k'a ma interprofession filière min ye maaɲɔ ye ka taa se k'i ɲininka malo gouvernement y'a se kɛ gouvernement y'a se kɛ min ye engrais subventionné Wajabate k'a dɔn min y'a talen ka se fana kabini san 2008 Wajabate bɛn kɛra ka de k'a fɔ GIE dɔ bɛ yen o de kan ka ko in dilan ni ka ko in jateminɛ GIE ye jɔni min ye kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ ye Wajabate olu ka maa bɛɛ o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoni minnu n'olu kan ka di o ye commission min sigi o de kan ka engrais sɔrɔ ni engrais dir'u ma o commission de bɛ tila ka tilali kɛ sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ fa bɛɛ lajɛlen la sigida jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen bɛ nin bɛɛ lajɛlen la minnu da kan ka don engrais ko la a n'a tilali ko la Wajabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye zone minnu bɛ yen ni n'o ye direction régionale de l'agriculture ye commission minnu sigilen bɛ maa 4 ye jɔni ye ensemble permanent chambre d'agriculture n'o ye APCAM ye o ka ciden b'a la Wajabate i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ min ye maa minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ n'u k'a ma interprofession filière min ye maaɲɔ ye ka taa se k'i ɲininka malo Wajabate o fana maa kan ka sɔrɔ a la n'o san o san ni ɲɔgɔn na ŋanamu bi don a la ni wari Wajabate
fɔlɔ angɛrɛ feereba maa minnu kun bɛ angɛrɛ feere jamana ma maa 18 a tɛ tɛmɛ o kan n'an ko nani o san na n'an ko ye ayiwa angɛrɛ feereba kɛ maa 40 subahanallahi i mana baden ni kalifayɔrɔ caya a tɛ si kɛnɛma a bɛ tunu ni kumana a n'a fɔ ko ayi est ce que ko dɔ tɛ karisa ni karisa cɛ bilahi lezi foyi professionnels bɛ yen bil hak angɛrɛ yɛrɛ Asimu Goïta n'a b'a fɛ Mali ka ja Boajabate ɲɛmaaso 2 bɛ yen n'a ye yen fura k'a jɛ sisan i k'a dɔn suɲɛni ni ŋanamu suɲɛni fanba bɛ kɛ Mali yɔrɔ min i b'a dɔn ayi ministère de l'éducation suɲɛni fanba filanan bɛ yɔrɔ min i b'a dɔn ayi ministère de l'agriculture ni fila jamana ni administration min bɛ agriculture kunna Boajabate ka taa bila CMDT la tout le problème Sénégalais ka problème bɛɛ ye nin de ka furan ka jɛ passe ka engrais ta jamana ka engrais subventionné k'a ta kana n'a papier ka tila k'o engrais kelen bɔsi sɛnɛkɛlaw la minnu b'a feere n'olu bɛ taa bɛn a la k'a feere olu ma subahanallahi o jamana bɛ jɔ cogo di Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye u k'a lajɛ karamɔgɔ da sɛnbɛ jiri ma n y'a ɲɛdɔn i b'a ɲɛdɔn n bɛ fɛn fɔ f'i ye jamana ko in na sɛnɛkɛlaw tulo bɛ n kan na u b'a dɔn Boajabate bi sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bara ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ comité u yɛrɛ de bara ka wuli ka taa engrais ɲini o ka kan a kan ka taa kulu de sɛgɛrɛ a fɔra ko engrais dɛsɛra Boajabate n y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn min ye engrais ye u y'a marché di maa 2 ma Dukure ye Segu Dukure Segu Boajabate n'a fɔra ko engrais ka sa Maroc k'a don bateau kɔnɔ ni kana n'a ye ka tila k'a ta ka zone sɛgɛrɛ Boajabate samiya bɛ ban n ye nin kuma f'i ye duwawu dɛmɛni wa n b'a kalama n b'a ɲɛdɔn engrais bɛ jamana in kɔnɔ yan CMDT directeur de ye nin kɛ mais non c'est à dire que non c'est pas possible u ye Mali ci koyi an kana k'an yɛrɛ ma jugu ye nɛgɛw kɛrɛfɛ bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tugura ne bɛ n tigɛ don o bi kɛ le reporter fasiriba n'o ye Gabriel Tienu a ko an ka taa kɔlɔn kɔnɔ ɲɔnɔ Segu marabolo la karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye bamancɛ wale ye o kuma ko cɛw karilen bɛ ɲɔgɔn na tuguni fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye bolodiɲɔgɔnma belebele o tun kɛra ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bamanci jadisu ale ni ɲɔnɔ o donsow cɛ fasiriba ko min kɔni ye sigi a kun gɛlɛyalen bɛ maaw tɛ se ka u sago la taama kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tugura nisɔndiya baaraw tɛ boloda maa minnu ye jadisuw ye o kɛmɛ ka fiɲɛ tigɛ dugudenw na maa tɛ bɔ maa tɛ don walima i nikanko ye fɛn min i b'o da kɛrɛfɛ fasiriba ko min ye wulikajɔ ye o nana kɛ min kɔni ye Usmane Madani Sherifu Ayidara ale min ye au conseil islamique du Mali o ɲɛmaaba ale ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen k'o bila ka taa n'o ye Mofo Ayidara fasiriba ko ale kelen fɛnɛ ma taa ministère de la réconciliation n'o ye Ismaïla Wake ale ka ministre ale n'o cɛbaw taara min ye ni maa 2 bɛɛ lajɛlen k'u sigi kɛnɛ kelen kan tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca aw mago bɛ fɛn minnu na a y'a lajɛ an ka bɛn ko la karamɔgɔ dɔ b'a tugura anw de ye Maliden ye gɛlɛya mana na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo o cogo n'an y'an dusukun jɛya ɲɔgɔn ye gɛlɛya bɛ ban fasiriba ko ni mago bɛ na nin ka hakilina ye nin ye n'a y'aw kɔnɔtaw bɔ k'a yira ɲɔgɔn na a dɔ bɛ dɔ la a bɛ bɛn kelen ma fasiriba ko min ye jadisuw ye olu kunkilenna tɛ foyi ye maa o maa ko de bɛ taama dugu kɔnɔ musolakaw bɛɛ lajɛlen k'i kunkolo datugu ɲɛnajɛ tɛ boloda kɔɲɔ tɛ kɛ denkunu tɛ kɛ wa cɛ ni muso ala tɛ se k'aw sigi bolon furancɛ k'a bɛ baro kɛ fo n'a kɛra a ka sokɔnɔna yɛrɛ fo a ka bonju n'u y'u kun dengun hali kogo fɛ k'aw sigilen sɔrɔ dukɛnɛ la taa se 2 fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura o de nana gɛlɛya dugudenw da la u ko nin kɔni ye kasolasigi de ye an bɛ dugu kɔnɔ an t'an sago kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen mun bɛ o kuma aw mago bɛ mun na aw bɛ ka jagoya fanga jumɛn de sigi anw da la o kuma kulekan gosira k'a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u bɛnna ko la o kuma min ye jadisuw ye u ye fiɲɛbɔda di dugudenw ma min ye bɛn kɔnɔna ka sɔrɔ a ma kɛ ni marifa ta ye fasiriba ko kabini juillet kalo tile 3 tɛmɛnen o kuma ko bɛnkan mun kɛra k'a bɔrɔtɔra tuguni dɛ sabu bamanciw k'u y'u deliko lamaga karamɔgɔ dɔ b'a tugura marifa kɔni o kɛmɛ k'a ta tuguni munumunu salo bɛ boloda min ye donsow ye o ni jadisuw karilen bɛ ɲɔgɔn na tuguni a ko ɲɔnɔsigi man di bi tuguni dɛ fasiriba ko n'i ye ɲɔnɔ lajɛ Mali jigiyɔrɔ belebeleba don kɔlɔn kɔnɔna don janko min ye dunkafa sabatiyɔrɔ don min ye an ka malo ka taa bila dunfɛn wɛrɛ la karamɔgɔ dɔ b'a tugura min bɛ bɔ ɲɔnɔ kɔnɔna la a ka ca fo ka dama tɛmɛ maa minnu y'o sɛnɛbaw ye n'a fɔra k'olu t'u hakili ka sɛnɛ bɛ kɛ cogo di
maa minnu sɛnɛbaw ye olu tɛ se ka don foro kɔnɔ sɛnɛ bɛ kɛ cogo di a ko min kɔni ye an ka jamana ye hali bi a dabolo man ɲi parce que b'a ko Asimu Goyita a ka fanga bolo karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ k'u kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ n'a dun man k'a fɔ ko Mopti marabolo o tiɲɛna ka ban o tuma o kan ka ko bɛɛ kɛ min kɔni Segu marabolo o kana toli n'o dun tolila ka fara Mopti kan ko Mali ko banna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le reporter kɔnɔ Gabriel Tienu ale ka sɛbɛnnin don Wajabate an tɛ Tezara premier min ka segin ka na o bɛ bɛn karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ n bala cogo bɛ di Wajabate ne bɛ n keleku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant Wajabate k'a dɔn dugubasigi tɛ taa hakili kɔ n'u m'a yuguba ka k'i kan i yɛrɛ n'a yuguba ka kɛ dɔ kan Wajabate k'a dɔn conseil économique et social culturel Wajabate i k'a dɔn o ye jamana a foroba cakɛdaba dɔ ye min bɛ jamana sarabolo ani ɲɛtaa kofɔ Wajabate k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye 6nan min ye bureau ye yɛlɛmali i k'a dɔn ani ɲɛmakuraw sigili o ko de tun bɛ sen na bɛn kɛra sɔn kɛra secrétaire général UNTM Yakuba Katile ale de bilala i ka bala yɛrɛ bɛ kuluba a ko n'i ye kota k'a lajɛ tuma min ni dankɔrɔba sigira Yakuba Katile président Gura Wajabate k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ ale a bɛ tɔnni kɛ a bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin maa minnu kɔni jɛnna n'a ye k'ale ta ka bila nin ɲɛmaya la u ye danaya min da ale kan Wajabate i k'a dɔn hakaja nin bɛna kɛ hakilina kura ye sabula wajibi d'u kan jamana taabolo ani jamana hakilina ye fɛn minnu ye cakɛda in yɛrɛ sigilen bɛ min kan Wajabate u na diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka se ka wasa jamana ka se k'a nafa sɔrɔ Yakuba Katile a y'a jira sa k'a fɔ hakaja min ye conseil économique et social Wajabate a wa sɛbɛnnikɛla ko Yakuba Katile a bɛ nin yɔrɔ in dɔn sabula ale de kun ye ɲɛmaa danga san caman Wajabate o kuma gundo foyi tɛ conseil économique et social la Katile kɛlɛ tigɛra a tɛ fɛn minnu dɔn Wajabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye yɛlɛmakura ye min ye ayiwa bɛnkaw ni sarakisɛ minnu kan ka tɛmɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Wajabate k'a dɔn u bɛna u bɛɛ lajɛlen laruwe k'a lajɛ min ni min ka ɲi min ni min kan ka bɔ a la Wajabate bɛnkaw na u bɛna o baara kɛ Yakuba Katile maa kalannenba don sɛbɛnnikɛla ka fɔ la sabula i k'a dɔn a yɛrɛ bangena san 1965 dugu min n'u k'a ma ko a bɔ Sumuni o ye Masina mara ye Wajabate k'a dɔn Yakuba Katile kalansɛbɛn minnu ani a ye dɔnniya minnu kɛ n'u ta k'a lajɛ tulonkɛ ma tɛ Yakuba Katile u ko min ma ko diplôme d'études approfondies min ye sarakisɛ n'o ye droit public ye Wajabate a y'o wala salo o tɛmɛnen kɔfɛ maîtrise en droit public Wajabate option interne a y'o fana salo awa faculté des sciences juridiques la min ye awa science awa o de do faculté des sciences juridiques et politique FSGP Bamako ya san 2006 ka taa bila 2007 la Wajabate k'a dɔn Yakuba Katile a dɔnnen don ni baara yɛrɛ min ye douanier don nka douanier gansan tɛ sabula Wajabate k'a dɔn san 1996-97 a ye brevet de technicien salo i k'a dɔn douanier ka kudumu kɔnɔ Wajabate o de kɛra sababu ye sa min ɲɛ wuli ka jɔ caman y'o ka kɛ brevet de technicien o tɛmɛnen kɔfɛ Wajabate k'a dɔn spécialité administration finance i k'a dɔn o wala fana b'a bolo min ye ayiwa certificat d'aptitude professionnelle n'o ye kapu ye o caman de b'a bolo ayiwa kalan wɛrɛw la i n'a fɔ aide comptable ani employé de banque Yakuba Katile i k'a dɔn maa kalannenba don wa cɛ jolenba fana don Wajabate jɛkulu minnu n'u bɛ wuli ka jɔ kɛ ani cɛsiriw kɛ a y'o baara caman kɛ fo ka taa kɛ UNTM i k'a dɔn ɲɛmaaba ye i k'a dɔn n'a fɔra jija ani cɛsiri Wajabate ani ɲinini na Wajabate k'a dɔn maa t'a ko fɔ maa ye jamana in kɔnɔ Yakuba Katile a tɛmɛna sira caman fɛ ka se bi ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn la kotati min ye ayiwa conseil économique et social Wajabate yɛlɛma caman don a baara la Yakuba Katile ka nani na sɛbɛnnikɛla ko dankɔrɔba min n'o kɔni ye kɛnɛ ta k'a d'a ma o de ye docteur Bulkasum Haidara n ka cɛkɔrɔba cɛ dumanba jɔnni cɛkɔrɔba hawa a ka ala ko ka bon awɔ a ka maa ko ka bon dɛrɛ wa a bolo labilalen don o de ka suma dɔɔni ne fa don nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ ne bɛ tigɛ don joona info matin sɔgɔmada la kunnafoni Fasiriba n'o ye Sikuba fulakɛ a ko min ye Musa Mara jamana premier ministre kɔrɔ karamɔgɔ Dabatunkɔrɔ a kuma bɛɛ Musa Mara dankɔrɔba ye min ye politique maa don Fasiriba ko barodasigi dɔ senfɛ Musa jamana ale kunkanko kuma tun bɛ ka fɔ Musa Mara a ko an kana munumunu salo bolo da jamana a bɛ dabolo min na bi ŋaniya mun
sirilen bɛ sen na a ko Mali tɛ se bi Mali tɛ se sini fasiriba ko a ka kuma in a bɛ fɛn jumɛn kan o de ye découpage administratif ye karamɔgɔ Daba Tunkara min ye Mali marayɔrɔ ye a tun bɛ 8 na ni ka bɔ 8 na karamɔgɔ Daba Tunkara a taara yɛrɛ sɔrɔ 19 na a ko a ka ca Mali ma fasiriba ko n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ nin kɛ ni ka région caya ka région kologirinya ka dɔ fara cercles kan ale ni arrondissement karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka tila ka dɔ fara communes kan o ye jamana minnu bɛ ni sɔrɔbatɔ jamanaw do jamana gili donnen do kosɛbɛ wa min ye lakana o sabatilen bɛ jamana kɔnɔ a ko Mali tɛ o bunako kan a ko Mali bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ kabini san 2012 n'i y'a lajɛ maa min ye nin hakilina in ta a bɛ tiɲɛ so n'o ye général Amadou Toumani Touré ale de y'i sigi k'i miiri karamɔgɔ Daba Tunkara ko nin ye bɔnɔgɔla sira dɔ ye o tuma min ye marabolo ye ko k'a caya n'a cayara sɔrɔ bɛ walankata bɛɛ lajɛlen b'i ka sɔrɔta sɔrɔ ATT a y'a kɛ n'o ŋaniya ye fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara a kɛra n'o ŋaniya ye min ye Amadou Toumani Touré ale taara ka bɔ fanga la maa min fɔra ale kɔ min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale fana y'a daminɛ o walanda kelen na karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka dɔɔnin fara région kan sabu fila min farala kan ka bɔ 8 na o kɛra Ibrahim Boubacar Keita ale fɛ fasiriba ko o tuma min ye o temps ye k'an dɔdɔlima ka n'an bila 19 na o tuma Ibrahim Boubacar Keita ale y'o baaraw bɛɛ lajɛlen boloda a ko zonzanniba ta ye kɔmɔ ye kɔmɔ m'a bɔ ko zonzanniba k'i dogo a ko in tɔ kɛnbɛw ye maa minnu ye gouverneur ye karamɔgɔ Daba Tunkara o sugandira ni k'u bila marabolo kunna u kan ka don so minnu kɔnɔ so tɛ nafolo min kan ka ta ka d'u ma u ka marabolo o fonctionnement o nafolo o taya bɛɛ baara bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ gɛlɛya Musa Mara ko ale ye sɔrɔ busonba ye nafolo kan ka jiri cogo min na a b'o dɔn nafolo a bɛ munumunu sira minnu fɛ a b'o dɔn dugudenw yɛrɛ kan ka nafolo sɔrɔ ka bila u kun cogo min na a b'o dɔn Musa Mara ko karamɔgɔ Daba Tunkara Siguba ale ka kuma na a ko Mali bɛ ka kɔrɔtɔ Mali ma se fɔlɔ karamɔgɔ Daba Tunkara n'an dun kɔrɔtɔra dɔn kɔrɔ o tuma k'an bɛ dɔnjugu kɛ fasiriba ko a ko min ye nin kuma in a kan ka dadɔlima k'a bila kɛrɛfɛ min ye don n'a nataw ye n'an labɛnna ka jamana lakana k'a basigi ka sɔrɔ jidi kosɛbɛ karamɔgɔ Daba Tunkara k'an b'a ta k'a boloda sabu minnu bɛ k'a kɛ k'olu ye sɔrɔbatɔ jamanaw ye k'an kana ɲɛmada olu ma fasiriba ko n'an dun ma ɲɛ k'a fɔ k'an bɛ k'a kɛ o tuma k'ale kɔni b'a ka kangari da Musa Mara ko n'an dun ma sabali karamɔgɔ Daba Tunkara ko kuma ko kɔlɔlɔ b'a kɔfɛ dɛ kɔlɔlɔ belebeleba min se t'i ye a cɛdenw t'i bolo a nafolo t'i bolo a so t'i bolo i b'i yɛrɛ bilo ka mun na kunnafoni bilalen an ye min bɔ info matin kɔnɔ Siguba ale ka sɛbɛnni don Bojumate ne bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le combat sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 3,296 ye sɛbɛnni kɛ b'a to a de ko lozeni lozeni ko mɛnɛnka ko la ani n dora la bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ sabula duguba kɔnɔna Bojumate maa tɛ to nangarabayala waati bɛɛ fiyewu a ko ŋanamu dugukolo ko la Cheikh Bougadɛri Kamina Bojumate k'a dɔn tɛgɛ dara kan gami pôle économique fɛ nin jɛ in a ye ko caman kɛ a ye maa caman jigi waro Bojumate i k'a dɔn a ye maa caman ka dugukolo de ŋanamu an bɛ donni minɛ ko bi jamana kiiriso o bi wuli ka jɔ min na bi Bojumate cɛ o cɛ min cogo dɔn i bɛ to 5 naare jukɔrɔji la sabula ayiwa brigade de pôle économique et financier Bojumate o wulilen don sanjikɔrɔ wɔsi de ti dɔn fiyewu n'o tɛ nangaraba jamana sonbaw ani ŋanamuŋanamumaw Bojumate k'a dɔn awa wulenbɔ olu nɔkan min ye Cheikh Bougadari Kamena ye Bojumate k'a dɔn a minɛna ayiwa min ye ayiwa duwa kun daminɛ in ye min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fɛ sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ min ye nin kamalen ye Bojumate a da bɛ jamana in dugukolo ko caman na i k'a dɔn dugukolo caman bɛ min kɔni walankatara k'a ŋanamu kabini Mohamed Ali Bacili tile Bojumate i k'a dɔn ayiwa ale bɛ nin ko in kan sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn maa caman de taara ŋaniya jira i k'a dɔn saratigiw fɛ sɛgɛsɛgɛli kun ni kun k'a sɛnsɛn Bojumate fo ka taa bɔ ayiwa i k'a dɔn jamakulu kan minnu kɔni bɛ dugukolo ŋanamu de la jamana kɔnɔ k'a ye k'a fɔ min ye Cheikh Bougadari Kamina tɛ dɛ Kamina de sɛbɛnnen bɛ yan ka taa sɔrɔ k'a fɔ ale de nin ko in yɛrɛ ɲɛmaaba ye Bojumate kununko e ko minɛ ne yɛrɛ ma boloda kununko awa su daminɛ na de Bojumate kuma min n'u ye tɛgɛ kɛ dankɔrɔba in kan ani kiiritigɛlaw ɲɔgɔn ye Bojumate k'a dɔn dafɛdugu ani maa caman garilen bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn dugukoloko la a bɛɛ lajɛlen ju bɛ nin kamalen in na sabula i k'a dɔn ale de bɛ so foni ni ka taa fali sira a nɔ na sɛbɛnnikɛlaw ko kuma min ni kiiritigɛlaw nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ cɛ in kɔni a ye nafolo
nafolo caman sɔrɔ dugukolo ko la Bɔjabate k'a dɔn dugukolo ŋanamu Bamakɔ n'a lamini na a nɔ bɛ caman na ani suɲɛ ni banbali Bɔjabate k'a dɔn u y'a kɛ goro a ko wa an bɛ don min na ko bi bɛɛ ka sigi a kan ŋanamu kɛlaw faso ta jamana nafolo tabaw Bɔjabate k'a dɔn jamana kiiriso sen kɔni wulilen don sabula maa min bilalen bɛ minisiriya la Bɔjabate i k'a dɔn ale tɛ foyi den kelen dɔn sariya ka tile kiiri ka boli jamana ka jɛya Bɔjabate k'a dɔn jamana bɛ lafiya sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ n k'i ɲininka le combat kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara e ko kunnafoni tun b'an bolo nin tɛ dansigi o la Bɔjabate nin bɛ dansigi o la Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa fanga binnen kɔrɔ Bɔjabate a bɛɛ tɛ jɛ ka tiɲɛ minisirinkana minnu bɛ yen hali sini n'an b'u kɔ kasi Bɔjabate an ka foli b'u ye fila fɔ n ye dɛ Cɔrɔna Asi Jalo n'i ye kuranɛ bɔ k'a bin a b'o f'i ye fo ka taa lasali sabula Sɛkinɛ kalanden don a ye bulon kɔnɔ kala kɛ lɔkɔli kala tɛmɛnen kɔfɛ diplôme caman sɔrɔlen kɔfɛ Bɔjabate duguba kɔnɔ ma n'a ye den sɔrɔ i b'u tɔgɔ de mɛn n b'o f'i ye i b'a mɛn Papu Mami Tanti Joli Bijou i man'o mɛn den o den na a caman bɛ a fasanen nka Papu min ɲɔgɔn tɛ Papu la o ye ministre Papu ye Aruna Modibo Touré l'un des meilleurs ministres au Mali Wulibali Bɔjabate a ye tasuma min fa Fédération Malienne de football tasuma min fa Mali dolancilaw tun bɛ ɲɔgɔn ye kɛlɛ min na san 4 a y'a tasuma fa san 4 kɛlɛ banbali Asimu Goyita n'a mago bɛ jamana kadiribaw la i ka ɲininka n b'o f'u ye n b'o f'a ye i bɛ se o la dɛ a bɛɛ kɛra ɲɛna yan wallahi i bɛ se o la fo k'a dama tɛmɛ an bɛ ninnu dɔn ko an dɛgɛ ci i mana ninnu wele k'u bila diɲɛ baara la Bɔjabate bilhak karamɔgɔ min mɔna ni min kabako bɛnna mun i t'i wele k'i ɲininka Mali jɔliko la non n kana ɲininka sɔgɔmada ni wula cɛ i bɛ Mali plan bɔ k'a da ayi n'u ye n wele Bɔjabate u ka to ka fɛn d'i ma dɔrɔn n ka baara kɛ n tɛ taa i bɛ Mali solution d'u ma ye Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa ministre kɔrɔ kelen bɛ yen général Salifu Tarawele Bɔjabate polisiw ni jamanadenw ka bɛn kalo o kalo ka munumunu arajosow ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛfɔli kɛ monsieur le ministre polisi dɔ ye nin kɛ dɛ nin kɛra yen fɛ Bɔjabate a bɛ kuma yɛrɛ min kɛ u bɛ jamanadenw hakili sigi voilà des cadres qui dorment tranquille munna u tɛ wele il faut que les appelle jamana mago b'u la e ko mun jamana mago b'u la Salifu ye min yira n na maa si ma yira n na ni Salifu tɛ voilà cɛ 15 k'u fara ɲɔgɔn kan kalo Bɔjabate waati n'a ka waati ma se bi taa an b'a bila yan yan'an man ko don karamɔgɔ Daba Tunkara an dusukun man di baara ye baara ye nka an dusukun man di famille Tarawele Kati Dio e Bamako e famille Boyite Bamako Selenge San Côte d'Ivoire radio baarakɛla Jekafo baarakɛlaw kelen na bɛɛ lajɛlen an dusukun tɔɔrɔlen an dusukun kasilen ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye an baarakɛɲɔgɔn min ye an ka musokɔrɔba n'o ye Madame Boyite Araba Tarawele ale kɔrɔkɛ a kɔrɔkɛ min tɔgɔ Sunce Tarawele ko Ala ka wele sira ma Sunce Tarawele Ala ka wele sira ma ka sababu kɛ bana kuntala jan ye hôpital Gabriel Touré la a kɛra bi sɔgɔmada joona in na a ka janaja baaraw bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ sini Kati Ntomini kɔrɔ a bɛ kɛ Tarawele la nɛgɛ kanɲɛ 16 waati sini araba kalo tile 28 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati Kati Ntomini kɔrɔ an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ min ye an ka cɛkɔrɔba n'o ye Sunce Tarawele ya Rabbi Ala ka dayɔrɔ suma Ala ka yafa kama a y'an kɔ kiti so Ala ka badabada Ala ka limana di karamɔgɔ Daba Tunkara Ala k'an fama ɲɔgɔn na ya Rabbi Allahu amin Ala k'o kɛ Bɔjabate foli ani tanu o bɛ bɔ arajoso ɲɛmaaso a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin maa minnu taara an dɛmɛ an ka musokɔrɔba ka janaja la min ye Usazi Bare Tarawele Jekafo Usazi a woloba de fatura dɔgɔkun furanjɛ in na maa o maa yera kɛnɛ kan Bɔjabate ka dugawu don k'a bɛɛ lajɛlen caya yɛrɛ Bɔjabate k'a dɔn diɲɛ yɛlɛma ye maa minnu mana kɛ k'a fɔ kɔɲɔko b'u kɔnɔ walima furusiri ko b'u kɔnɔ Bɔjabate k'a dɔn dakabana Europe de marié min ni maa ma deli k'a don fɔlɔ min bɔra Faransi Turki walima ngi ɲininka Dubaï Bɔjabate ni mɔgɔw b'a la k'a louer téléphone ci 74 37 86 62 Europe de marié 74 37 86 62 Bɔjabate i k'a dɔn a kurakura kɔɲɔmuso k'a dɔn a kana ani a maɲɔgɔlɔ bɛɛ lajɛlen dafalen a da ka di fana an bɛ taa a tuma dɔ ko b'i kɔnɔ den a ma fɔ ko kelen ta ko in ayi kelen ta ko kuma ma fɔ a fɔra Europe de marié louer ta bɛ yen e ko k'an bɛ taa ye ne ko dɔ ko b'i kɔnɔ wa awɔ walima ayi n buramuso k'i faa sisan n ye cɛ de ye awɔ n ye cɛ de ye karamɔgɔ awɔ dɔ tali ko b'i kɔnɔ awɔ
ayiwa n buramuso i kɛlɛ kɛ ko filɛ sabula maa b'i to u b'u to tulonkɛ de la k'a kɛ sabako ye Jabate ko a bɛna filanan ta o tuma tilegan in na kini n'o ma bala an kɔrɔ na kelenna ko man di ayiwa kelenna ko man di Jabate waati n'a ka waati ma se bi ta kɔni an b'a bila yan ka da lamɛnbɔ tulo kan i k'a dɔn mardi o mardi i k'a dɔn o ye ne ka lafiya bɔ don ye nka ne kɔni ka na kɛnɛ kan i k'a dɔn an baarakɛɲɔgɔn min ye ayiwa Amadu El Konare ka taa se Buwakarifin u bɛ tile fila kalan na ni Ala sɔnna sini u na se ka na waati kɔni o dafara an fɛ yan an b'an gɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ Jabate farikɔnɔjɛkɛlaw Burapele n'a ka jɛ olu bɛna sigi sisan nɛgɛ ɲɛ 13 ni surafana to dunna min ye nɛgɛ ɲɛ 20 ye segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma inshallah an bɛ ye kɛnɛ kan sɛbɛnfurukuraw bɛ bɔ k'olu lakali min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control Jabate Daba Tunkara wa salam.